يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. أعوذ بالله بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله. عباد الله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أمبادين تفي شرفيلا لجبا ومي أوفو كولي يماندون كدل الله سبحانه وتعالى في علاك هنا ككشنا كبركة لكو جيدي كو چايانينا وكلنجلنا بلا جلنكا بيجمعي بيدوماي علاك هردي أما أنغا باتوكاليو علاكو جابي أنغا سركاتيو أنغا ركو أنغا سجودو يا ربي علاكو بلا جلمبلا أنغا نمايا ميزاننا بجاهل مصطفى anga be juma kutuba mimi wili kase anga almamin bawma wala sa ku ka kutuba anu ka selu ko bela jelen boka yira awla tv shirfila sanfe amawla donia ka fobi amme jala korobugu imam kansai aleka juma misri kono juma misri min fle montugula sira farala misri wele bane ko fe imam ye kutuba min kanye anga je ka sharia nyon fe ninga juma selu ke ashhadu an la ilaha illa allah أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله هيا على الصلاة هيا على الصلاة هيا على الفلاح هيا على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله سيدنا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة تناجي قائلها من النار وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وسراجنا وخرة أعيننا ووسيلتنا إلى ربنا بالقاسم سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين صلاة وسلاما دائمين متلازم إلى يوم تسكس فيه الأبصار وسلموا تسليما كثير في قول الله تعالى قل يا أيها الذين هادوا إن زعمتم أنكم أولياء لله فتمنوا الموت إن كنتم صادقين ولا يتمنونه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين. أيها الناس ذهب الأعمار وعن قريب تفارقون هذه الدار وتنزلون منزلا ليس لكم فيه صاحب ولا جر وتستبدلون بعد العلو القصور في تيب الأنهار حفر القبور إما روضة من رياض الجنة أو إما حفرة من حفر النار. نحمد الله حمدا كثيرا أمي تغنيني الله سبحانه وتعالى في aman sinsinni ala togo son bark son khayra may alam ye jene matigi alam ye lara hene kenen kenen tigi ame kisin ne man ni allah subhanahu wa ta'ala fe alam miseka ko bela jelen chene nyana bo ame kisin ne man ni ala fe ala ko dumme ka taala krakana so dunga daga sahaba wana manto nyuma gala bela jele ame ala tanu alam minye masauka masai alam minye karabal masai alabe jombela jelene karabaka bla sagola mate bunya alaka karabalima mate doya alaka minalima de ala noya masai masabado ala sutura masai alabe bela jelen sutura ga ketan nga jeng kono ya nga ansel lahara ala kason nga bo bonfen nyonya bela jelema ala kason nga bo jen nyonya bela jelema ala ka sonu ngabo kangoro sigima ala ka sonu ngabo barake de ma barake de antigilama ale deni bela jelenda ale fe bela jelen sanfe ala ya wajibi ya rekan ka kliya ke wajibi ya rekan ale de masam ba klena masame fo ila fe bela jelen semenendo alela ala yo ke ka mangutu de ke fenye feminye fen korota lenye
ni b'a fɛ ka Ala ɲini k'a dɔn a mankutu ninnu ɲini k'o dɔn a ye sankolo 7 biri o ɲini k'o dɔn dugufara 7 ɲini k'o dɔn i daliba masa de Ala ye a bɛ fɛn na fɛn min y'a diya a bɛ tila ka fɛn kanu ka gɛrɛ ale la fɛn min y'a diya an bɛ Ala tanu tanni min an tɛ se ka Ala tanu ka se a dan na an bɛ Ala tanu jɔn ka tanni na jɔn min y'a yɛrɛ majigin Ala ye jɔn min y'a yɛrɛ dɔgɔya Ala ye jɔn min y'a ka ɲɛnamaya bɛɛ lajɛlen di Ala ma an bɛ Ala tanu n'o ka tanuni ye an bɛ Ala barikada jɔn ka barikadali la jɔn min y'a farisogo bɛɛ lajɛlen bila Ala ka yamaruya la su dibifin na ani tilegan dɛrɛn fɛ ale ka baara dɔrɔn Ala ko cogo min na a b'o de kɛ an bɛ seereya k'a fɔ ko maa si tɛ fana kɛra Ala ba in ye Ala kelen don a ka masaya la jɛɲɔgɔn t'a la ni maa min seereyara ni kumakan in na ka da la ka baara kɛ n'a ye ka sa ka Ala bɛ tigilamɔgɔ kisi ka bɔ jahanama tasuma tɔɔrɔ ma an bɛ seereya an kan kuntigi a n'an ka nabi ɲuman a n'an dajuru sɔnba ka taa Ala ma n'o ye Alakira Muhamadu ye ne man kisi an b'o ɲini Ala fɛ Ala k'o dume ka taa k'a n'a so dunga n'a ka sahaba a n'a manto ɲumankɛla bɛɛ lajɛlen Ala kisi ni nɛɛma an b'o ɲini fɛ k'o kɛ dumefɛn 2 ye k'o kɛ bonyafɛn 2 ye Ala kan'o kɔtigɛ abada fo ka taa don min na denmisɛnnin fitinin si bɛ jɛ kamana gan fɛ n'o ye kiyama jɔ Ala kana nɛɛma kɔtigɛ Alakira la abada wa aqulu qawlu hadha wastaghfirullahi li wa lakum ولمن آمن وأسلم وسائر المسلمين والمسلمات من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله توبوا إلى الله تساقون إلى موقف الذي تشكش فيه الأبصار وتكشف فيه الأستار قد ورد عن كعب الأحبار أنه قال يخيفون موقفا واحدا مقداره 70,000 سنة لا يتكلمون ولا يشربون بردا ولا حرا ولا ينظر الله إليهم يبكون بدمع كالأمطار فإن ذا انقطع الدم يبكون دما صفي أحمر وقد قيل عن عائشة رضي الله عنها قالت يا رسول الله أيقفون الرجال والنساء خفاة عراة قال نعم قال يا سوءتي ويا فدحتي من ذلك اليوم ربي أجرني من عذاب النار فقال النبي صلى الله عليه وسلم يا بنت أبي قحيفة لا تتهمي من ذلك اليوم الله ستير العليم وقد جعل الله كل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه إلى آخر على تنينكو في على كرغ بيان سكنينكو أما على كجون على كنون بغاو أمي لحلا من السجين كنو أمبلا جلين با كلاما أمي لحلا من أون يرك الجمانين كنو أمبلا جلين با كلاما سيابين علي أمبلا جلين يبا لا فأمبلا جلين في دوغوتالا بلند antu ma me folo ko abe jamana wero de la munta ngwa jamana ina fo juma temena nya fo chogo mina nga bi abaw nyere ka jamana ko ne ande ana ahla na on chemanja ambela jele ne kaka adama de yakele ina ambela jele ne kaka farafinyanna ambela jele ne kaka jamana de ina na fara ngwa jamana fando mawdo be bonana do nimbala ka bo jamana fando tado ko fien wulila anka do ka fan siginyoro ala fede ala ko muhammad afo mogo ye mogo munungo kolu kanane ndo ku ya ala teru ye ku ga saya nata dongo do uka nata konni ye biseli fana utesini ute bilan sarai uka nata ni lanzara utesini seli fana ye nga ala klela ka da ka tukuni akol utana ta abada ute saya nata muna utana ta ubolo bala ka bara minke kabla uye fe munun programme u hakili bodela Sam 2020 manda hakili bola hakili bega etasi jolila hakili bega mobili soralila hakili bega soluanse sarala mashi hakili tesay nga soro sayadu minale baktatan abina chungande lati mati suda masila adama de shitara kabande namanya kina na jena itara de koy namanya ki bangina ka bawe bole de itara de ibitari tawro de la iboro la obana ibita tawro de la وأن كريب سوني أمبلا جل من تدا على نيكروسيسا سوني أمين تدا سوكنا سومي ني بسم الله بغتانا سومي ني
sigi ɲɔgɔn tana a so kɔnɔ so min n'an an teri tɛ taa a so kɔnɔ an kelen de bɛ taa da Ala ɲɛkɔrɔ an bɛ taa sara an ka kɛtaw de la dɛ an bɛna bɔ an ka so ninnu kɔnɔ dali kɔfɛ hey dayɔrɔ dɔ bɛ yen ko kaburu an ka hakili to yen na dɛ alisilamɛw kaburu tɛ yɔrɔ ye o fana kɛra so fila ye kaburu bɛɛ lajɛlen so fila de don imma riyadatun min riyadil janna aw riyadatun min riyadil nar Ala ka ne na kisi ka bɔ o ma dɛ kaburu ye so fila de ye Ala k'a k'i ye nakɔforo ye nakɔforo min kun bɛ taa bila alijinɛ kɔnɔ i bɛ nɛɛma sɔrɔ la fo ka taa se diɲɛ wuli don ma walima Ala k'a kɛ jahanama nakɔforo ye jahanama saw b'i sɔrɔ kaburu kɔnɔ k'i kin fo ka taa se jɔ wuli don ma adamaden bɛɛ lajɛlen bɛ taa jɔ Ala ɲɛkɔrɔ an senw kan don min na denmisɛn fitinin si bɛ jɛ don min na adamadenw bɛ boli cɛ ɲɛ cɛ bɛ boli muso ɲɛ muso bɛ boli a cɛ ɲɛ denw bɛ boli mansaw ɲɛ mansaw bɛ boli den ɲɛ an tɛ siran nin denw ɲɛ khabar ni minɛna ka bɔ olu la Alakira ka sahaba dɔ don a y'a fɔ ko adamadenw bɛna jɔ senkun kan kiyama jɔ don ko a janya bɛ san 70,000 de bɔ tile kelen jɔ janya bɛ san 70,000 bɛɛ lajɛlen jɔn b'i sen kan Ala tɛ kuma maa si fɛ maa si tɛ dumuni kɛ maa si tɛ ji min jikalan walima jisuma Ala tɛ maa si filɛ Ala tɛ maa si yɔrɔ filɛ adamadenw bɛna kasi ɲɛji la fo ka taa ɲɛji tigɛ ka ban ka kasi joli ɲɛji la joli ɲɛji bɛna ban o yɔrɔ la an ma ɲɛsin danfɛnw na kuntigi ma ale bɛ taa suguna don ani Ala cɛ Ala bɛ sɔrɔ ka kiiritigɛ daminɛ o yɔrɔ la an ba Ayisata kɛlen ka nin kibaruya in mɛn an ba Ayisata hamina an ba Ayisata jɔrɔla a y'i kanto a furucɛ ɲuman ma ya Rasulallah a ko cɛw ni musow bɛna jɔ k'u ɲɛsin ɲɔgɔn ma kɛnɛ kelen kan cɛw langolo musow langolo k'o bɛna kɛ wa Alakira ko naam a bɛ kɛ a ko o don ale an ba Ayisata ka maloya o don ale ka lafulenya o don ale ka dɛsɛ hali ale kana ale balo ka se o don ma Alakira ko ya bintu Abubakar isbir sabali o don in mina cɛw bɛna jɔ musow bɛ jɔ bɛɛ lajɛlen fari langolon don nka maa si hakili tɛ maa si la maa si hakili tɛ maa si lebu la bɛɛ lajɛlen Ala kɛn bɛ ka doni da bɛɛ lajɛlen kun bɛɛ lajɛlen bɛ ka hami ni ka doni ye kullu imru'in bɛɛ ye fɛn fɛn kɛ yan Ala bɛ taa kɛ doni ka da i kun o jɔrɔ de b'i minɛ ka tɛmɛ maa wɛrɛ yeli kan diɲɛ kɔnɔ yan i bɛ adamaden wɛrɛw ka problème lakali i bɛ adamaden wɛrɛw kɔrɔfɔ i bɛ adamaden wɛrɛw ka bila ɲɔgɔn na lahara kɛnɛ kan o tɛ yen dɛ lahara kɛnɛ kan bɛɛ lajɛlen ye min kɛ i bɛ taa o de bɛ taa kɛ doni ka da i kun i bɛ boli i ka jurumantigiw ɲɛ i ye maa min tɔɲɔ diɲɛ na yan i bɛ boli o ɲɛ adamadenw bɛ to taa ka segin na ten fo to taa ka segin na fo Ala bɛna siratu da ka sɔrɔ ka mizani da ka peseli daminɛ o don Ala k'an fara ɲumanw kan dɛ ni maa min kunna diyara Ala b'o wele karisa den karisa e ka na i ka tɛmɛ kunango karisa den kunango e ka na Ala kana ɲɔgɔn mɔgɔw la alisilamɛw an ka hinɛ ɲɔgɔn na alisilamɛw an ka dɔn an ka jamana bɛ gɛlɛya bolo jamana bɛ degun bolo jamana bɛ joli bɔn bolo hey ka joli in to ka bɔn Ala ka hinɛ tɛna dɛ adamadenw an k'a dɔn k'a fɔ an ɲɔgɔnna dɔ de b'a la ka sa su ani tile an ka hami jamana fan dɔ kana ye gɛlɛya la jamana fan dɔ ka ye nɔgɔya la hey an ka wuli k'an jɔyɔrɔ jira an wulila ka gɛrɛfuw kɛ an ka yɛrɛ ka hakɛw nɔfɛ an ɲɔgɔnnaw b'a la ka sa adamaden bɛɛ lajɛlen sigin bɛ k'a filɛ nka saya in bɛna da a tɛ maa si to dɛ i ye maa ta hinɛ minɛ o yɛrɛ bi sa e ma maa ta hinɛ minɛ o yɛrɛ bi sa hadisa mun nana kutuba in na ruya an Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu قال رسول الله صلى الله عليه وسلم خوفني جبريل عن أحوال القيام حتى بقاني فقلت له يا جبريل ألم يغفر لي ربي ما تقدم وما تأخرت فقال يا محمد يا رسول الله لو تشاهدون من أحوال ذلك اليوم ما أنسيك المغفرة الذي غفر لك ربك نمنا نكبو عليلا Ali min fa ye Abi Talibi Alakira burankɛ a y'a fɔ k'a ye nin minɛ ka bɔ a binakɛ la a ye nin minɛ ka bɔ a ka ciden na n'o ye Muhammad sallallahu alaihi wa sallam a ye nin minɛ ka bɔ a kɔrɔkɛ la a ko don dɔ la Jibrila nana ka na lahara kibaruya fɔ Alakira ye cɛw bɛ minɛ cogo min na musow bɛ minɛ cogo min na ko in bɛna gɛlɛya ka se niveau min na adamadenw bɛna ɲɔgɔn teru ka se niveau min na adamaden kelen bɛ ja wasiji la wasiji bɛna kɛ i n'a fɔ bariko nka i kuntunu i wasiji la hami fɛ taayɔrɔ tɛ yen nayɔrɔ tɛ yen o de ye kiyama kɛnɛ ye
fole ala kira yɛrɛ hamina ala kira jɔrɔla ala kira siranna fo ala kira i kanto jibrila ma ko ala ma layidu di yan wa k'a ye n jurumu yafa wa n ye min kɛ ka tɛmɛ ani mina min kɛ wa jibrila k'a ma ko ala y'o fɔ kɛ muhamadu nka muhamadu ne binakɛ ne kɔrɔkɛ n'i seereyara kiyama jɔ don ala bɛna min da a ka jɔnw kan a ka jɔn jurumutɔw kan ala bɛna min da silamɛ nafigiw kan ala bɛna min da silamɛ jogojugu kan ala bɛna min da marakɛla jugu ka denbaya ni jamanatigiw ni jamanadenw na wallahi muhamadu n'i y'a seereya ala ye yafa min kɛ i bɛ ɲinɛ a kɔ ala ka limaniya d'an ma an ka ala ka hinɛ d'an dusukun na an ka hinɛ an yɛrɛ la an ka hinɛ an balimaw la jamana k'a dɔn ko jamana bɛ fitinɛ bolo a janfa a sababu mana kɛ cɛ min na walima a mana kɛ muso min na ala k'o jigi janfa in kɔlɔn kɔnɔ ala ka jamana in bɔ ala ka jamana in bɔ ala ka jamana in lakana ala ka an ka jamana ala ka kɛ jamana basigilen ye ala ka kɛ jamana hakilila sigilen ye ala ka kɛ jamana min ni bɛɛ ni keleya bɛ ji a kɔnɔ an ka silamɛya ala ka ɲɛta da an ka silamɛya ma ala ka silamɛya jidi ala ka kafiriya nagasi ala ka kafiriya ala ka barika bɔ a la kafir minnu na fitna an jamana ala k'u da dingɛ kɔnɔ arabi ala ka hamina ko bɛ mina cɛla muso ala ka mina ko bɛɛ lajɛlen nɔgɔya ala ka an ka jumaw caya labanko ɲuman ala k'o d'an ma an minnu fatura ka kɔn ye ala ka yafaw ma an minnu bɛ yen ala ka labanko ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma naqulu inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallim taslima allahumma salli ala sayyidina muhammad wa ali sayyidina muhammad kama sallaita ala sayyidina ibrahim wa ali sayyidina ibrahim wa barik ala sayyidina muhammadin wa ali sayyidina muhammad kama barakta ala sayyidina ibrahim fil alamin إنك حميد مجيد اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتوب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا أدخلنا في الجنة مع الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين أحسن لك إنك أنت على كل شيء قدير اللهم اغفر لنا واغفر آبائنا اللهم اغفر لنا واغفر موتنا واغفر موت جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين قوموا إلى الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين ولا يتمنونه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين الله أكبر الله أكبر سمع الله لمن حمده اللهم ربنا ولك الحمد الله أكبر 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 بسم الله إنه ملاقيكم ثم ترادون إلى عالم الغيب وشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون الله أكبر الله أكبر سمع الله لمن حمده اللهم ربنا ولك الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم alhamdulillah juma kutuba kanumago am yaw fo ka wole juman do haka nyima dalla koro fodam na ya faw ye chugomi ni anye jala koro bugu ambora ka bato min ke ya rabbi alake amine ka juma chama irana seli salamu bilalen ko fe angera la anga almamina ani anga kutuba ke la men diamond kilai
k'ale yɛrɛ ɲininka a tɔgɔ ani a jamu ani a bɔra mɔgɔ minnu na imam. Assalamu alaikum ya jama'atal hazirin. Ne tɔgɔ Bilal Kansayi, ne fa tɔgɔ Adama Kansayi, m'a fɛ ko Alijuma, ne ba ye Kadijatu Jara ye, ne bangena Jalakɔrɔbugu yan ka kɔrɔbaya yan ka mɔya inshallah inshallah. Alhamdulillah, an baden TV Shirifila lajɛbaw, o kɔrɔ nin ye Jalakɔrɔbugu ka yɛrɛ yɛrɛ ye imam Bilal Kansayi. An b'a fɛ k'a dɔn alimamiya Ala ka latigɛ don, mɔgɔ tɛ se ka bila mɔgɔw ɲɛ ka mɔgɔw seli jango ka kutuba kalan n'i tɛ fɛn dɔn. I ka kalan a kɛra karamɔgɔ jumɛnw bolo san jumɛnw fɛnɛ na? Inshallah, an ka kalan fana kɛra yan dugu dɔ b'an kɛrɛfɛ yan ko Nimizati, Muhamad Fofana madrasa nana ye k'a sɔrɔ madrasa tun tɛ yan Lamini si la, ale de ye yan madrasa fɔlɔ ye wa anw de y'a madrasa den fɔlɔw ye. Ne ani ɲamana alimami Hadi Kulubali an bɛɛ lajɛlen de ye kalan kɛ ale fɛ yen. An ye kalan kunfɔlɔw kɛ yen ka se fo kilasi 6 ma. Minnu garisigɛra olu taara sanfɛ nka anw kɔni ma se ka caman kɛ walanda la. O kɔfɛ an ye yaala dɔw kɛ ka taa arabu jamana dɔw kan. O yaala ninnu de kɔnɔna na an ye faamuyaw caman sɔrɔ diinɛ yɛrɛ kɛcogo a n'a yecogo la. An seginna ka na faso la o la ka na an sigi an masa kɔrɔ, cɛkɔrɔba fatura ka to an bolo. Alhamdulillah, o de ye an ye mun kɛ ɲɛnamaya la ɲɛɲini na dɔnni ɲini ni fɛnw na a kɛra nin cogo la. Kalanjanw kɔni ma kɛ alhamdulillah nka ko bɛɛ ye latigɛ de Ala bolo inshallah. Ayiwa, dɔnni tɛ ɲini ka ban imam, an b'a deli Allah subhanahu wa ta'ala fɛ dɔnni barikama caman Ala k'o di ani ma. Alimamiya ye Ala ka latigɛ ye nka Ala bɛ fɛn o fɛn di mɔgɔ ma a b'a tɛmɛ sira dɔ fɛ, a b'a kɛ waati dɔ fɛnɛ kɔnɔna na. Alimamiya y'i sɔrɔ san jumɛn ni sira jumɛn fɛnɛ ye? Alhamdulillah rabbil alamin. Alimamiya y'an sɔrɔ 2014 inshallah 2014. Alimamiya y'an sɔrɔ don min na alhamdulillah o don ne yɛrɛ fa nimina don min na o kɛra jumadon de fɛ. Ne lawulila sunɔgɔ de la sɔgɔmada 9h. Alimami tun bɛ mɔgɔw seli juma la yan Moriba Dumiya, o fɔra min kɔ o tun ye Badirisa Tarawele, olu ye alimami kɔrɔbaw ye. Bana de y'ale dɛsɛ k'a to so kɔnɔ. Juma kelen kɛra, juma filanan 9h ne danbɛ sunɔgɔ la Darame taara ne lakunu ko alimami ko i kana juma seli ni mɔgɔ ye bi. Ne ko subhanallah, n ko ne tɛ o place la koyi. Ko a ko i kana, ko i k'i ja cogo bɛɛ la i kana. O y'a sɔrɔ Nimisati kelen na an ye kalan kɛ yɔrɔ min na an tun bɛ taa kutuba dɔɔni kɛ yanni ka alimami na. An bɛ taa dɔɔni fɔ bamanankanw na yanni ka alimami na. Ayiwa, a ma kɛ an bolo ko gɛlɛman ye bilen. An nana baara in daminɛ o juma in na. Juma min dar'o kan yanni o juma filanan cɛ alimami fana fatura. Ne fa fatura juma min na yanni o juma fana filanan cɛ tuguni alimami bɛ mɔgɔw kunna o fatura. Donc a bɛ komi alimami satɔ de ye ne sigi. N tɛ alimamiya dɔ gɛlɛya la, a ma ɲɔgɔndan kɛ k'a ɲini. Ala de y'a di ne ma nin cogo la. An bɛ Ala fanu ka Ala barika da. Ala ka sɔn de don. N'Ala ko jɔn bɛ baara min kɛ, an yɛrɛ ye baara caman kɛ. An ye san 7 kɛ tailleur apprenti la, ka tailleur kɛ, ka talibi, ka tailleur kɛ, ka maçonnya kɛ, ka karoda kɛ, ka tila ka bɔ o bɛɛ la. Ala ye mun latigɛ an na laban de la sisan. An bɛ dugawu ɲini aw fɛ inshallah. Alhamdulillah, alimami sɔrɔlen an ye baara caman ɲɔngiri parce que ale ni baara caman tɛ ɲa. Ale ni baara caman tɛ ɲa. An ye baaraw caman ɲɔngiri. Fana kɛra an fa taara ka foro kelen t'an bolo maloforo. An kɔni ni samiya sera an b'o ci kɛ. An ka balo fanba b'o la inshallah. Ni an ka imam ye Bilal Kansayi, maa caman bɛ seli a kɔfɛ, maa caman bɛ a ye ni na kɛ sababu ye i ka dɔ dɔn a nacogo la. An b'a deli Allah subhanahu wa ta'ala fɛ sijan ani kɛnɛya Ala k'o di an ni ma imam ka alisilamɛ jama seli. Dayirimɛ fɛnɛ tigi ye Ala ye, a sanuma a caman Ala k'o di an ni ma. Ni émission in dabɔra walasa misiriw ka yɔrɔ dɔn. Ni misiri n'i ko i b'a tamasiyɛn mɔgɔ ye, i bɛ se k'a tamasiyɛn ni tɔgɔ jumɛn ye? Wa misiri in fɛnɛ bi a mago bɛ se ka jɔ fɛn jumɛn na n'o bɛ se ka fɔ diɲɛmaa ye, télé diɲɛ bɛɛ bɛ a lajɛ, maa ɲuman minnu mana a ye u bɛ se ka dɛmɛ jumɛn ta bi ka misiri in sɛgɛrɛ n'a mago bɛ jɔ o la? Alhamdulillah, i ka ɲininkali ɲɛna. Misiri ni tɔgɔ fila t'a la, n'i ko Jalakɔrɔbugu misiriba, ni misiri min bɛ yan kabini lotissement ma kɛ mais a tun tɛ siman ye. Misiri ni Ala ɲɛsiran ye misiri bɛ yen, nin y'a dɔ ye. Misiri min daminɛna Gwa la ka na kɛ bugu ye, ka kɛ turu ye, ka kɛ toli ye, ka yɛlɛma k'a kɛ nin ye. A yɛlɛma ko 4nan walima 6nan de ye nin ye. Jalakɔrɔbugu misiriba, misiri fɔlɔ min ka kɔrɔ ni yan misiri bɛɛ ye, o de ye nin ye. Misiri dogolen tɛ. Muntugula sirafara misiri, o de ye nin ye. Aw yɛrɛ ɲɛ b'a la, misiri kɔni a mago bɛ dɛmɛ caman na.
cɛkɔrɔba dɔ de y'a ka du di sira ka bɔ ale ka du kɔnɔ misiri ka to a nɔ la n'o tɛ misiri bɛ sira kan de nka cɛkɔrɔba dɔ de ye ale ma den d'a ma ale ko ne bɛ taa nka n ka du a ye sira bɔ ne ka du kɔnɔ a ye misiri to a nɔ la ye o de ye misiri to yan nin misiri ɲɛ dɔ jabi misiri de ye an b'a fɔ cogo min na o cɛkɔrɔba in an misiri an kana bɛɛ ɲɛ b'a la minnu bɛ Mali kɔnɔ minnu bɛ Mali kɔ kan a mago bɛ dɛmɛ caman na a dɔgɔyara e yɛrɛ mago bɛ seli kɛnɛ ma mago bɛ seli tile kɔrɔ wa a bɛ sira fana kan an b'a fɔ cogo min na an mago bɛ maa la maa min bɛ se ka dɛmɛ d'an ma laɲini wɛrɛw b'an bolo yɔrɔ wɛrɛw b'an bolo yɔrɔ min ni kɛnɛw don ne a bɛ se ka jɔ kɛ misiri ye misiri min n'a bɛ wasa kosɛbɛ an b'o lase silamɛ bɛɛ lajɛlen ma mumini bɛɛ lajɛlen ma ala dɔnna bɛɛ lajɛlen ma u ka wuli ka jarabukaw dɛmɛ inshallah o lahala in na inshallah an bɛ an balima ninnu fo n'i y'a mɛn kɔngɔ duuru n dɔrɔn fila bɛ dugu ma n'i y'a mɛn an ɲɔgɔnna bilala alimamiya la o ye ala ni an kɔmɔ ɲumanw de sɔnna an bɛ foli fɔlɔ olu la kabini an ka cɛkɔrɔbaw Darame ka se Zan Kulubali ni an baarakɛɲɔgɔn ni Mahamadu Hayidara Gindo Kulubalikɛ Bale ninnu y'an baarakɛɲɔgɔn ye olu de paralen bɛ an kan k'an dɛmɛ an tɛ se ka fili cogo si la ka ninnu to yen u ka kɔnɔnajɛya fɛ n'an bɛ fili dɔrɔn u b'an sama k'an jɔ an b'u fo o la an bɛ tila ka foli segin mun yɛrɛ ye nin sababuya n'o ye Usmani Sherif Madani Hayidara ye parce que n'ale sababu tun tɛ anw ka télélabɔ tun bɛ sumaya dɛ sabu anw bɛ kɔfɛ dɔɔnin nka ale sababu la anw bɛɛ lajɛlen fari fununen don silamɛ bɛɛ lajɛlen walawalalen don aw nana an ma dɔrɔmɛ kelen d'aw ma n ko an nana ala kama ka se ka silamɛya bɔ kɛnɛ ma ala ni ale sababu an bɛ foli k'a ye sija ni kɛnɛ ala k'o d'an ma n'o tɛmɛna ka bɔ yen k'o tɛ sababu kɔ an ka sababu filanan fana ye Sada Dunbiya ye Ɲamana alimamiba ale faso de ye yan ye ale bɔra yan de sigiyɔrɔ de y'a sigi Ɲamana n'o tɛ ale faso yan dugutilakaw ye Dunbiyalakaw de dugutigi y'ale kɔrɔkɛ de ye an bɛ foli k'a ye ala ka sija ni kɛnɛya d'a ma an bɛ aw yɛrɛ fo aw minnu y'a sen da kun kana ala ka baara ala ka jidi ala ka baara ala ka jidi garisɛgɛ ɲuman ala k'o d'an ma ala ka haminanko nɔgɔya an bɔra ka juma misali ala k'a minɛ ala ka juma caman bɛ ala bolo ala k'o yir'an na an da sera ma n'o ye Mali fitinɛ ko ye a kɛmɛ k'an kamana gan ala k'a nɔgɔya ya rabbi a nɔgɔya masa ala ala k'o kɛ ala kira kanu kosɔn kuranɛ barika kosɔn salli ala rasul alhamdulillah an baden tv shirifila lajɛbɔ an bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn kɛrɛnkɛrɛnnenya la juma kutuba ti fɔ aw minnu kɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan nin tun ye an ye Jalakɔrɔbugu Muntugula sirafara misiri belebele min bɛ yen n'a bɛ gitɔrɔnda la an ka imam an ye bi juma seli ale kɔfɛ imam Sheikh El Fadel Bilal Kansayi ka deli Allah subhanahu wa ta'ala fɛ juma caman ala k'o yira an na a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ wa shukran lakum fi amanillah. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون